kerengerenen sigira senga wala so ka kiri ka se ka sigi senga kunungo na abaro damne na ka kla ka jo e ka yeta e jumaya akola bon maroni ako kuma kan mega nyine kuma be ka karfe doni maître td c'est voilà c'est tourna maître de force docteur. OK docteur bismillah. Voilà, mais voilà, nous sommes avocats, mais nous sommes avocats. Aywa. Pas maître. Bismillah. Voilà. Et nous, mi famuna, comme abadon chokobina ni nyo gelaube kiube aka gelanga kuma chama foka. Ba wa klima ban fola besina. Mi famala dron oye ka fo a politiko ka chana sharia koy. Aywa bismillah. Voilà, a politique ko ka can ni a sharia ko ye kabi ko indamine ne o de fode ato ka ndado ala ere telo la ma ke fiu ne nya chien folo aywa parce que jamana no nyonche ko kera chugo mina mo no mina chugo mina vraiment iba do nga fo ko robe o jugoro te kere kantanyi anga sharia blon min kanga ajrani mani jalaka kan ni mani kirika kan donc olu de ye o ka yamara bokunu ka fo ko nunu kanga takiri ko dalu munun bu bulokoro ko be kiri kumbo aywa bon o sita yara ka fo ko o jalakila ka bampew de ma bampew donc o kudasi mana sigi o de bina laje ka sege dalu munun jerula na sorla nyana dalu ka green awa nu kan nyangi olu be se ko nyangi ta wala nu dalu nu ma green nu kan bla o lego o yamara ta ka fo kan bla aywa voilà donc ambe o sira de kanflon awo ne ko nu ka seben laje o yamin bo kunu maye ka fo muso saba minu o bla yero kera awo so se muso saba bla la o kuma ne mo kuma jitemna kono umiya kalantiriya la donc o ere o ye sababu ma ere ninga yala olu kunte a kiri sira kama parce que olu bilala kundo de kama aywa akil bala anga nyamo ko maya hine kama voilà kube muso saba nunu bla aywa aya famia bon obla to di yala akara ka to la bolu be detawiye ya famia munu kan laje ma mi se ga min kon fo fana ka farani go ye ka fo fenfent me fora radio la ka fo ganan do de bo benno do de bo o koni o kuma kan bla a sebentiala ka fo nunu be ivoron ye awa ivoron ka soro sudu aywa voilà donc mo kon ka blu hakilla maintenant siga be mina dro yi ka fo do dro ni barakamu yi ka fo lu be ni barada la lu be barada la bon olu de siga bul la ni be sura su ko kalama doni fana fermu force spéciale yi bon nous ka bara krengenal no yi olu ka unité olu ka je klube adama aywa voilà terusu kelelu ko gelon jamana kunkan o le be blakata ka to ke dogola atama me ke dogola atama me ke gundo la me fe ka fo atama me ke gundo la aywa voilà sa ko ka nyana bo juna nteliala bon ni ibo bara fasona abe famu ka fo kuma dola evita ni siramu ni ka fo be bara mun fam no lu tiga ke yere ka bara so si bara e quoi aywa o dépend mission yere ke tuguni aka sensibilité fe aywa kurate bon ne be bi na laje anga sharat glamo fe aywa voilà akye mi ni galon mi na segana ko mi ku be bonona voilà aywa ne jate mineke kunungo abara kon damne na oklara ka sosoro kabna damne bi kokura kun o ngayenya be bitay na chugodi mani famne ngo kunungo akiri damne na allo allo oui ngo kunu kiri damne na uya sosoro bitay obina damne nyabo la chugodi bitam la bantu bina voilà nyabo la chugodi bon ne kri sebendo soro maro na yo soro ale maro na yo soro aywa bismillah ala bon ne yo are mi soro bo ba ira ka fo ni ko ngoni bana funo awo
coup d'assises de Bekorassisa. Voilà, donc, nous avons au Yalatikala. Donc, Baren Tobe là-bas, Yindi. Bon, nous connaissons c'est bien sûr. On a au Chima. Donc, nous arrêt de mise en accusation en est renvoyé. Voilà, donc nous sommes là, nous sommes là, nous sommes là, donc à Tobe, Kodasi Moro de boulot. Mais n'avez mis ma bien au Kalama quoi. Aïwa. Kuma kunche kuma la ibse ka mun fo nin kiriko bela jele ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ badenya sira ni adamadenya sira mun bɛ ani ɲɔgɔn cɛ o ko bela jele fana ko lajɛ. Balimakɛ ne kɔni bolo nin tun man ka se ni ma yɛrɛ a gɛlɛla kojugu. Ayiwa. I y'a faamuya a gɛlɛla kojugu. Komi a bɛ sariya bolo kan sisan bon an bɛ dugawu de kɛ Ala ka a kuncɛ ɲuman di bɛɛ ma. Ami. Ala a kana wolo kɔlɔlɔba la. An ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa. Voilà ne b'o dugawu de kɛ Ala ka kuncɛ ko ɲuman na. Ami. Voilà bija Musa Bey. An b'i fo k'i wale ɲuman dɔn. Nin diyara n ye kojugu an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn. Ni tun ye Mamadu Konate juriste do an b'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn. Ale sɔnna ni ka ɲɛfɔli k'an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ aw ye cogo min na min ye Korowari finitigi 49 kun don nka saba bɔra la a tora 46 ye olu ka kiri de kɔni daminɛna kunungo hakilila jiginna dɔrɔn ka fɔ o tun minɛna ka don bɛrɛ la n'o bɛ kaso kɔni ko fɔ kabini juillet kalo tile 10 san 2022 f'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a ma ɲɛ min kɔni kɔ kiri kɔni daminɛna kunungo min bɛ tali kɛ i ka dɔn anw ka jamana ninnu kɔni na n'o bɛ tali kɛ Korowari jamana ale ni an ka jamana bɛɛ ni keleya ni adamadenya taasira ɲumanw de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛɛ n'a ta an bɛ dugawu ɲini min bɛ se ka kɛ sababu ye ka nin ko in bɛɛ lajɛlen nɔgɔya bonya ani karama kɔnɔna na ani Umaru Baro Sidibe fana kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ale kan ka ɲɛfɔli ka an ye min bɛ tali kɛ walawalali min ni a kuma se bɛ ale yɛrɛ bolo bi ka se ka ɲɛfɔli ka an ye ka se ka an bilasira nɛgɛ kaɲa 8 sanga 39 Isa Kaba Sidibe ale ni Fanta Tumota olu ka jateminɛna kan o kɔni bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la nin waati in na an n'olu kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ma basi kɛ sankura yɛrɛ daminɛ waatiw la kanuma mun fana bɛ yen n'olu bɛ an kɔni lajɛ sanga ani waati an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn danti foli min na ni labɛnw sabatilen don nɛgɛjuru sira tigilamaw fan fɛ Umaru B Sidibe i ni sɔgɔma. Lamsa Sanogo i yɛrɛ ni sɔgɔma. Baasi t'i la kɔni. Baasi t'an na. Ayiwa an b'i fo i ka cɛsiri la. K'aw yɛrɛ fo aw ka sɔli ka wuli la jango ka malidenw bɔ kunnasiri la o foli bɛ kɛ aw ye. Ayiwa walawalali palan kɔnɔ bi fɛn jumɛn b'i bolo. Bi an hakili ye min ye o de ye k'a fɔ nin ye kalo kelen ɲɔgɔnna ye hali n'a y'a sɔrɔ a tɛ kalo kelen bɔ kosɛbɛ. Mali premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye. Ayiwa. Hakili la kun jiralen don k'a fɔ ko ale tun bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la. Dɔw yɛrɛ ko farijagabɔ kun ko bana tun don. Ayiwa. A ye kalo 4 k'o la nka décembre kalo tile 5 a seginna a nɔ na. A seginnin kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ maa caman y'a jateminɛ k'a fɔ ko a ka bɔli ka dɔgɔ. Awɔ. A ka kuma yɛrɛ fana man ca. Ko faamuyali ka ɲini o ko kɔnɔ. Ayiwa. O de kosɔn bi an y'a essayer ka kumakun sigi o kan. Ayiwa. Walasa makun Choguel bɛ makun min kɔnɔ n'o ye premier ministre a bɛ makun min kɔnɔ. Ka se k'an ka hakilina di a kan. Ayiwa e ka jateminɛ ye jumɛn ye o ko kan. Jateminɛ ye min ye o ye k'a fɔ seginni nin b'a yira k'a fɔ ko maaw tun bɛ Choguel min dɔn. O Choguel kelen tɛ o ma segin le 5 décembre. Iye cogo di. Fɔlɔ la aw tun b'a dɔn n'a a ka bɔli o bɔli la hali n'a ye association dɔ rencontré a b'i profiter o fɛ. Kuma min b'a kɔnɔ ka hakilina di jamana maracogo kan walima critique minnu bɛ ka ɲɛsin fanga ma a b'i réaction ko olu la. Awɔ. Donc a kun dɔnnen n'o ye kosɛbɛ. A bɛ kuma gɛlɛnw ta k'a ɲɛsin communauté internationale maaw ma fana. Hali tɔn minnu bɛ an fɛ jamana kɔnɔ yan minnu ni transition ka taabolo tɛ kelen ye hakili la a tun bɛ jaabiw kɛ ka ɲɛsin olu ma kosɛbɛ.
donc maa caman kun y'a yira k'a fɔ ko ale de kama fanga bɛ ka mangoya ayiwa a ka ja farafarani bɛ ka don transition kɔnɔ a bɛ i n'a fɔ seginni le 5 avant que a ka segin ani jamanakuntigi ye ɲɔgɔnyeli min kɛ awɔ a bɛ komi u bɛnna ko la a bɛ komi retour encadré de don k'a fɔ i bɛ segin mais nin sira in i bɛ taa ni nin sira in ye walima i bɛ nin attitude ta ɔhɔ bon ne kɔni bɛ se ka makun in ka a bila o minɛn kɔnɔ ayiwa nka mali ye jamana ye n'i kumana a bɛ fɔ k'i ka kuma ka ca n'i ma kun ko i kɔnɔna ka jugu a ko bɛ ɲini ka kɛ dɔni dɔnkoma ye ayiwa dɔw fana ko makun in yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko fanga yɛrɛ de t'a la bilen ayiwa walima a bɔra épreuve min na bana min kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ma sɔn ko bana don ko basi ma don o la kosɛbɛ dɔw fana ka faamuyali y'o ye nka an kɔni y'a ye lahala min na a bɛ komi maa min ka kɛnɛ kosɛbɛ ayiwa a ka kɛnɛ a farikolo la a ka kɛnɛ a ni la a bɛ i n'a fɔ kangari de dalen don hali n'a y'a sɔrɔ kangari da o mot bɛ se ka girinya dɔɔni awɔ a bila sira la ko taabolo in i bɛ nin de ta jaabili dɔ bɛ bɔ kuma la maaw jaabili bɛ dabila ayiwa ne kɔni y'a faamuya ten ne ayiwa Umaru n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ a ka bɔli ninnu kun ka farin waati dɔw la ka tila ka na ye k'a fɔ kow senna sumayara ni ka yɛlɛma don kow la o tɛna baaraw fari faga dɔɔni wa non a tɛ baaraw fari faga a bɛ baaraw yɛrɛ tɔ nɔgɔya o ayiwa bisimila kuma ni baara tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la Lamusa o gouvernement baara de don administration baara de don hakili la a bɛ taa inauguration présider awɔ a bɛ conseil des ministres participer a bɛ conseil de cabinet kɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko baara fanga ma nɔgɔya dɛ ayiwa nka mɛ n'i b'i yɛrɛ sago la de tun bɛ kɛ caman de bɔr'o la awɔ o t'a yira k'a fɔ ko baara min bɛ sen na ko dɔ bɔr'o la ni maa b'i yɛrɛ sago la i bɛ se ka baara ko caman kɛ nka n'i bilalen bɛ k'i bila minɛ dɔ kɔnɔ yalima i bolo sirilen don mɛ fɛn wɛrɛw bɛ yen o tɛna kɛ sababu ye ka na ni tunduruma dɔw ye wa bon a bɛ se ka kɛ n'i ko ka bolo siri ka bila minɛn kɔnɔ o bɛɛ ça c'est trop dit barisa an ye hakilina de di nka a bɛ se ka kɛ awɔ a fɔra k'a kɛ nin kɛcogo la a bɛ se ka kɛ a bɔra ale yɛrɛ diinɛ n'a ŋaniya la awɔ ka dɔ bɔ kuma la ayiwa walasa division farafarani ko kuma minnu bɛ fɔ n'a fɔ ko il est clivant awɔ donc dɔ ka se ka bɔ o critiques la a bɛ se ka k'o ye ayiwa an bɛ ka hypothèses fɔ fɛn bɛ se ka kɛ minnu ye an bɛ k'olu de ɲɛfɔ hakilina dajira de don voilà hakilina jagabɔ de don a bɛ se ka kɛ nin dɔ la kelen ye donc k'a fɔ ko a sirila k'a bila minɛn dɔ kɔnɔ ale de bɛ se k'o dɔn ayiwa a dɔw la kɔni ni taabolo min ja awɔ walansɛmɛ fana o fana hakɛ bɛ bɛɛ lajɛlen bolo ayiwa n'i bilara baara la ni a kɛcogo man di i ye awɔ o taabolo o ne hakili la o droit bɛ bɛɛ lajɛlen bolo ayiwa an bɛ di trois mois ma sisan ale ka a fana ka ɲininkaliw kɛ ayiwa an bɛ se ka ɲininkali min kɛ na yalima a na kuma fana an tɛ se k'a fɔ ko actualité cogoya don i n'a fɔ an yɛrɛ kunnafonidilaw b'a fɔ cogo min l'actualité est pauvre k'a fɔ ko waleya minnu a kun bɛ kuma waleya minnu na ka kɔrɔ o dɔw ma dalen don i n'a fɔ faransi jaabili i n'a fɔ CEDEAO finitigi Côte d'Ivoire finitigilaka minnu minɛnen don hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ an bɛ ka taa bɛn sira kan yalima o fana t'i makun dɔ ko fɔ wa. n tɔgɔma i bɛ t'i ka ɲininkali résumé a ma faamuya kosɛbɛ. ne ko o yalima a ka segili in wagati kɔnɔna na an tɛ se k'a fɔ a nana sɔrɔ actualité un peu pauvre comme an kunnafonidilaw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na. ah oui. effectivement seginni fana a kɛra hukumu min kɔnɔ o ye k'a fɔ mali bɛ ka bɛn ɲini ni diɲɛmaa ye diɲɛmaa yɛrɛ fana tun bɛ kuma gɛlɛn dɔw ta k'a ɲɛsin mali ma caman bɔr'o la kosɛbɛ donc maa bɛ se k'a fɔ a nana bɛn contexte min kɔnɔ o de ye k'a fɔ sanction wulila donc mali ni ka situation bɛ ka normaliser donc i tɛ se ka na k'i bɛna o lasegin kɔ cogo dɔ la. Non, effectivement, au yɔrɔ b'a la kosɛbɛ le contexte de son retour mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko o fana o ye ko ye min kɛra sababu ye fana min bɛ se ka makun in fana ɲɛfɔ. n'a yɛrɛ ka jɛkulu kɔnɔna an dɔ k'a fɔ waati dɔ la min ye M5 yɛrɛ ni o ye a dɛmɛ kulu dɔ ye gɛlɛya kun donna M5 fana kɔnɔna na ni a nana ni M5 yɛrɛ tilali ye fan fila ye bi an bɛ se k'a fɔ a yɛrɛ bɛ ka apaisement ɲini ka taa o fanfɛlaw la wa.
bon non apaisement ma wuli ka jɔ ye min ɲɛsinnen no o yɔrɔ ma tiɲɛ ye mun ye tɔn min yɛrɛ kɛra sababu ye ni ale kɔni sera primature la bi bɛnbaliya tile tɛ tɔn in kɔnɔ bi o tɛ ne ka kuma ye tɔn in ténor caman fɛnɛ olu ka foro olu y'u ka dusumakasi yɛrɛ u yɛrɛ u bɔ tɔn kɔnɔ ka se ka taa tɔn kura sigi u yɛrɛ ye o b'a yira k'a fɔ ko premier ministre min no a na kuma fanga min tun b'a la u ka tɔn kɔnɔ o fanga kelen tɛ yen bi o kɔni o yɔrɔ ye tiɲɛ ye nka a ma démarche foyi ye min b'a yira k'a fɔ ko ninnu tɔn ye M5 kura wa M5 kɔrɔ u bɛna fara ɲɔgɔn kan an m'o o démarche kɔni ye fɔlɔ. ayiwa Umaru bilasirali kɔni o ka ɲi ko la kosɛbɛ an bɛ se ka mun kɛ walasa jamana bɛ se ka bɔ bolo la ka bilasirali kɛrɛnkɛrɛnnen kumakanw di kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana marabaaw ma hakaja an bɛ maa min ka kumakun na bi n'o bɛ tali kɛ Sogɛl ale ka sigini kɔ la ni a kɛn bɛ k'i mangu sisan. ayiwa kuma ye mun ye o de ye k'a fɔ i b'a dɔn makun kɔrɔ tɛ makun na makun a kɔrɔ tɛ dɔn quoi donc maa min b'a kɛ o de b'a dɔn a bɛ ka kɛ kun min na nka o tɛ jateminɛlikɛlaw bali k'u ta fɔ a ko la donc ne bolo posture min filɛ nin ye maa caman kɔni fana tun ye ka laɲini ye nin ye hali n'a y'a sɔrɔ maa caman yɛrɛ k'a fɔ kuma cayara baara ma n'i y'a jateminɛ makun in kɔnɔ tiɲɛ ye mun ye hali Dr Sogɛl ko Kala Mayiga maaw tun bɛ jalakili caman ɲɛsin a ma n'o ye critiques ye ani lagosiw n'a ye jateminɛli kɛ caman bɔr'o la kosɛbɛ ayiwa caman bɔr'o la i b'a ye k'a fɔ critique fɛn o fɛn bɛ kɛ a tɛ ɲɛsin Sogɛl ka gouvernement ma bilen ayiwa a bɛ ɲɛsin directement sisan jamana transition ɲɛmaa ma n t'a dɔn n'a y'o jateminɛli kɛ o de ye k'a fɔ premier ministre fana jɔyɔrɔ ye nin ye o a jɔyɔrɔ ye kuma in fana de o ayiwa ni premier ministre an ka démocratie sariya gouvernement ninnu kɔnɔ fanga ninnu kɔnɔ ayiwa premier ministre b'i jɔ jamana kuntigi ni jamanadenw cɛ ale de bɛ a ko caman décision caman kɔlɔlɔ ta hali n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ ma sen don a taliw la donc premier ministre ka kuma o bɛ jamana kuntigi protéger ayiwa ni premier ministre effacera jamana kuntigi o bɛ ye kɛnɛ kan ayiwa donc la gauche critique bɛ ɲɛsin ale de ma fanga mangoya o bɛ ɲɛsin ale de ma ayiwa a tɛ ɲɛsin gouvernement ma donc makun in kɔni a kɔlɔlɔ kɔni n b'a dɔn min don a bɛ se ka yɛlɛ jamanakuntigi de fɛ kosɛbɛ ayiwa voilà an bɛ san kuncɛli labanw na an bɛ se k'a fɔ nin ye k'a dɔ bi ye renouveau matin san 2022 kuncɛli don ye i bɛ se ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen jumɛn de ta ka ɲɛsin an kanubaw ma ani an filɛlibaw. ayiwa folikan kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ye komi an kumana transition ɲɛmaa ani premier ministre kan an b'olu bɛɛ lajɛlen fo ka sankura hɛrɛ k'o dugawu k'u ye baara min kalifalen don ala k'o ta fanga d'u ma u ni maa minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ an b'u caman fo primature la an bɛ Hakim Mayiga fo présidence la an bɛ commandant Baba Sise an bɛ ale fo ani Tunkara an b'u bɛɛ lajɛlen fo. ayiwa baara diyara n ye an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka cɛsiri la merci beaucoup. merci. ka dɔn Umaru Koyita nin tun ye jɛmukan yɛrɛ kuncɛ yɔrɔ rubrique dɔ ye n'o bɛ tali kɛ ka dɔn walawalali kɔnɔna i yɛrɛ fama a ye caman fɔ an ye kɔrɔnin to a ka ba tigi bolo a nana ka kuma ko a ye walawalali caman kɛ a ko kan nin kɔni bɛ dansigi bi renouveau matin na ka foli ni tɔnin ta ka ɲɛsin an kanubaw ma an b'o kɛnɛ di ma. n b'o bɛɛ lajɛlen fo Lamisa Sanogo an b'an kanubaw bɛɛ lajɛlen fo maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ko u bɛ u sɔgɔ an na walasa ka se ka kunnafoniw sɔrɔ sanga ani kuma an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka kanu n'u ka tanuni na u bɛ ladilikan minnu lase an ma an bɛ caman mɛn a la an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin ye san 2022 an bɛ se k'a fɔ nin ye ale renouveau matin laban ye an bɛ dugawu den k'u ye san kura hɛrɛ ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sisan fo san 2023 an t'a fɔ bilen san 2023 kɔnɔ ala ka jira dɛnɛndon yɛrɛ bɛ bɛn janvier kalo tile 2 ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo la foli ka kɛrɛnkɛrɛnlen b'an bolo maa dɔw la an b'olu fo kanubaw don ni o bɛ tali kɛ Ɲarika Keyita ni ale bɛ trésor la an b'a fo ani muso Madame Keyita Fatumata Darame Babugu Dara an bɛ a fo min bɛ tali kɛ an lamɛnbaaw la min bɛ Michel Koloma ko fɔ ale bɛ eaux et forêts baarakɛla don an bɛ a fo min bɛ tali kɛ Kaw Sango la an b'u bɛɛ lajɛlen fo.
Ayiwa an bɛ foli ni tanunen ta ka ɲɛsin an ka musokɔrɔbaw ma minnu b'an bilasira sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la ni ka dugawu don an ye sango ta an bɛ i ka dɔn ni bi juma min na a b'an hakili jigin Kaɲa Aja Sanogo la zɛrini na k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn min ye ka dɔn Adamu Sisoko maître Demba ka musokɔrɔba k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn an ma ɲinɛ ka dɔn Tanti Jaba kɔ Madame Sall ka foli ni tanunen ta ka ɲɛsin a mɔni waati in na